Ka bɔ jamana caman na, Faransi b'o la, n'o ye Europe ye, Italie b'o la, Espagne b'o la, Chine yɛrɛ b'a la, fo ka taa se Lamɛrikɛn jamana ma. U ye Seko Amadu, u ye ɲininka, a ko yala bana min filɛ an sen na, yala n bɛ se ka fɛn dɔ f'u ye, bana in a nana cogo di, wali bana in ye jumɛn ye, k'u b'a fɛ ka o dɔn. Bon, alhamdulillah, wasiyatul rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, nin ye ladilikan ye ka bɔ Alakira yɔrɔ, Alakira Muhamadu sallallahu alaihi wasallam. A ye fɛn minnu fɔ ka tɛmɛ, Ala ye nin de fɔ, n y'o de fɔ. Ne Seko Amadu, a bɛ kalo 6 bɔ bi, ne y'a fɔ télévision Zahara la, télévision Zahara sanfɛ, n y'a fɔ k'a fɔ Ala ye nana ka sugo dama k'a fɔ kasara dɔ bɛ nana diɲɛ kama, a ye sarakaw bɔ, a ka sabali ka tubi ka segin Ala ma. Tubi jumɛn ko don? San 100 o san 100, Ala bɛ na ni lajarabi ye adamadenw ma, komi hɛrɛ b'a kɔnɔ. San 100 min n'o tɛmɛna, 2000, n'i y'a lajɛ, gɛlɛyaw tɛmɛna a kɔnɔ, bana gɛlɛmanw nana a kɔnɔ, guerre caman fana nana a kɔnɔ, n'o ye awa guerre, première guerre mondiale ni deuxième guerre mondiale, 14 18, olu nana a kɔnɔ, Hiroshima, Nagasaki, o bɛɛ tɛmɛna a kɔnɔ, fo ka se a 1939 à 1945, guerre de Corée, guerre de Vietnam ye, ka taa se guerre de Afrique, Soudan, ka taa se Soudan, Tchad, ka se dugu Rwanda, Luganda, Angola, Libéria, Sierra Leone, ka na se fɔ Côte d'Ivoire, fo ka na bila Algérie kɛlɛw ma. O bɛɛ lajɛlen yira a kɔnɔna la. San 100 in kɔnɔ, o lajarabiw kɛra, bana gɛlɛnw tɛmɛna la, kɔngɔw tɛmɛna a kɔnɔ. Mali yɛrɛ kɔnɔ, ɲɔbilen kɔngɔ fila tɛmɛna a kɔnɔ, a 1977 60, a 1967. Ɲɔbilen kɔngɔw tɛmɛna ka na, ɲɔbilen kɔngɔ yɛrɛ, kɔngɔ filanan nana tɛmɛ 83 waatiw la, 84, 83, o bɛɛ tɛmɛna a kɔnɔ, ka na guerrew don jamanaw ni ɲɔgɔn cɛ a kɔnɔna la. Donc n'i y'a lajɛ, o gɛlɛyaw tora sen na fo ka na a laban Mali yɛrɛ ka yɛrɛdama kɛlɛ ma, n'o ye Mali ni awa anw ka kɔrɔnfɛ rebelles ka kɛlɛ ye. Donc san 100 in nana ban 2000. San 100 kura min daminɛlen filɛ, guerre mondiale ma kɛ nin kɔnɔ fɔlɔ. An ye 20, san 20 sɔrɔ a kɔnɔ, n'o ye 2020, san 20 sɔrɔla a kɔnɔ. Mais 2030 bi taa se waati o waati, ka bɔ 2030 ka taa bila fɔ 2040, don dɔ i bɛ Ala ɲini i ka sa ka bɔ diɲɛ na, Ala ni dugukolo gɛlɛya bolo, k'a sababu fɔ sariya dama dama bɛ yen don dɔ.